Ɲɛ bɛ dabari la. Dabari na sira ka ca dɛ. Parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ. Adamadenw bɛ taa k'u bɛ taa ko dɔ ɲɛɲini wagati min, o b'a sɔrɔ a tiɲɛna. O tɛ kɔn ka wuli. Voilà. I bɛ taa sɔrɔ hali ne yɛrɛ Adama, ko dɔw bɛ kɛ ne kun kan waati dɔ, n b'a dɔn, ah, nin ko in bɛ ka na, est ce que nin ko ɲuman? Mais n bɛ n sigi yen, n ko non, n jɔ n ka n sigi, peut être a bɛ se Ala ka ka kɛ. bon. Ala ka bon dɛ, taa da Ala ka bon kan dɛ. N'i y'a da Ala ka bon kan, kana taa morikɛ fɛ yen dɛ, sinon i kafiriyara. Oui, an taara dɛ, n'i ko k'Ala ka bon dɔrɔn, n'i taara morikɛ fɛ yen, i kafiri de. Donc Hali n'a sɔrɔ i y'aw ka dugu alimami ye. Donc n'i ko Ala ka bon, o bɛ to du. I b'a t'o la kɛ, i b'a t'o la. Kana wuli ka ɲɛɲini. E Ala ka bon, Ala ka bon, e tila ka t'i kun siɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ko ko ɲa ma. I dun t'a t'o la. Kafiri bɛ t'i sigi ko k'an k'a bɛɛ to Ala ma. N'a bɛ to Ala ma, a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. An k'a bɛɛ to Ala ma, e dun t'a sɛnɛ kɛ. N'i y'a to Ala ma, i t'i balo wa? Ah, o kuma ka ca. Ala k'an dɛmɛ. Donc amina. Ni dabari jugu bɛ adamaden farisogo la, n bɛ fɛn fila d'i ma: jɛgɛ fara ani tiga fara. N'i y'a kɛ bi, ni dabari tɛ si. Karamɔgɔ ten wa, tiga fara, mais an bɛ si ni fɛn min ye ka wuli ko tiga fara, karamɔgɔ. Bon, i b'a dɔn, pɔsɔni tɛmɛnen tɛ bɔgɔ mugu kan. O ye tiɲɛ. Ɔ, e t'i si bɔgɔ sanfɛ don o don. Ni mɔgɔ min ye dalen to sisan k'i minɛ ka bɔgɔ mugu kɛ nun ni da kɔnɔ, i tɛ sa. I bɛ sa kosɛbɛ. Pɔsɔni bɛ tɛmɛ o kan. Pɔsɔni kɔni Ko n'a fɔra ko bɔgɔ bɛ mɔgɔ faga, e ye kabakun o la, o ye dabaliban ko ye. Ko ka bɔ bɛ se. N'i ye tiga fara sɔrɔ a caman ka ni ntɛbɛn fara fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kolon kɔnɔ k'a foroki, ka sɔrɔ k'a laja k'a mugu bɔ k'a bila i kɔrɔ, n'a fɔra ko dabali jugu bɛ mɔgɔ la dɔrɔn, joli min b'a farikolo la, joli in ko i k'a jɛ i k'a mugu k'a la. I y'a faamuya? A kari joli in ko i k'a mugu bɔ. Ee, joli in ko i ka furamugu in ta, i k'a da la, i ka furamugu in dɔɔni kɛ jikalan na, i k'a d'a ma, a ka to k'a min. Hali n'a sɔrɔ dabali in ka ca san 100 la, a b'a bila joona. A ye bisimilahi ɲininka. Est ce que a tɛ dɔn in kɔrɔ? A kabako. Ni mɔgɔ dɔ k'a f'i ma sisan k'ale bɛ jamana dɔ la ko mais a y'u dun o don sufɛ, n'ale dalen don, kɔnɔ bɛ funu quoi. Kɔnɔ funu. Kɔnɔ bɛ funu, soit n'a ye dumuni kɛ, kɔnɔ bɛ se ka kule, fiɲɛ jalan fili, a fɔ k'a ka jɛgɛ fara ɲini. N'a ye jɛgɛ fara sɔrɔ sisan, a b'a ni tiga fara fara ɲɔgɔn kan k'a foroki, ka sɔrɔ k'a laja k'a mugu bɔ, ka to k'a dɔɔni kɛ jikalan na k'a min su ni sɔgɔma. Fɛn min b'i kɔnɔ, fo n'i kɔnɔ nugu dɔ de don, sinon ni nugu dɔ ta ka bɔ n'a ye. Dabari tɛ se ka si kɔnɔ, ani dabari tɛ se ka su saba kɛ ɲɔgɔn kɔ tigɛ. Aa, karamɔgɔ, aa, d'accord. N'i b'a fɛ o k'i den bon, fo a yɛrɛ fo n'a yɛrɛ y'a yɛrɛ d'u ma don min na, i b'a dɔn karisa mɔgɔ tɛ se na, mɔgɔ tɛ se na, o tɛ tiɲɛ dɛ. O ma sɔrɔ Fisi kɔni ma sɔrɔ aw ɲɛnama bɛɛ ɲɛna ye. O tuma ni aw dɔ ka telefɔni filila sa, aw b'a fɔ aw b'a kɛ cogo di? I b'i jija. N'a fɔra i ɲɛna sisan ko n'i b'a fɛ k'i den kisi ka bɔ a ɲɔgɔnnaw tɔɔrɔ ma quoi, Dabali jugu. I bɛ manɔgɔ kunkolo ɲini, ka ntɛbɛn fara ɲini, k'a ni tiga fara fara ɲɔgɔn kan, ka sɔrɔ k'a susu ka mugu bɔ, ka to k'i den kɔnɔna, den min si b'a daminɛ san 7 ka taa bila san 27. Terikɛ, cɛw b'a kɔngɔ ka dɛsɛ, cɛw cɛ bɛ sara, Ala t'o bila a ka sira kan. Ayi dɛ. A bɛ sira bila. I jɔnna kɛ. N bɛ nin ɲininka min na sisan ye. Awɔ, ɲininka. O ye kunkololabanaw ye. I bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen, denmisɛnw na, minfɛnw bɛ ka dɔw tiɲɛ, i bɛ taa sɔrɔ minfɛn bɛ k'a tiɲɛ. Yala i bɛ se ka solution d'anw ma nin waati in na? Aa cɛ, ni nin fɛn ye denmisɛnnin cɛ, n ka cɛ, n b'a fɔ i n'a bila man di dɛ. Cɛ, i bɛ ka n wele, n bɛ k'i ka appel tigɛ, i tɛ n to yen. Ni minfɛn ye den tiɲɛ. Awɔ. Adamaden kɛ man di ka a nikanko bila ten joona quoi. A ma nɔgɔn. O kɛ man di quoi. Parce que munna o kɛ man di? I bɛ taa sɔrɔ la sisan, fɛn min ka di adamaden nin ye, ne ko k'e bɛ a b'o la, o ye baara de ye. Mais n'a sɔrɔ la sisan, bana man di mɔgɔ ye, n'i k'i b'a ka bana traiter, a tigi b'i dɛmɛ k'a traiter. Kosɛbɛ, o ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ tɛ wa? Ni sendimi b'i la, n'a tigi dɛmɛ k'i ka bana furakɛ, i b'a yɛrɛ kura sɔrɔ, hali ni ye fura wɛrɛ kunbɛ, i b'o k'a la. Mais sigarɛti min ka di e den ye, e ko k'e b'a bɔ a la. Jɛnɛya ka di i den ye, e ko k'e b'a bɔ a la. O karamɔgɔkɛ, o kɛ man di dɛ. A ma nɔgɔn. Donc o la, n b'a d'i ma yiri la. Yiri, kosɛbɛ. N b'a d'i ma yiri la. N'i sera k'a kɛ, a b'a bila. Nsaban kuru kelen. Nsaban kuru kelen. Awɔ. Zɛrɛninjɛ kuru kelen. Zɛrɛninjɛ kuru kelen. Nsaban kuru kelen, zɛrɛninjɛ kuru kelen. Nkababilen kuru kelen. N'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani si. Si. Awɔ. K'a don daga la k'a tobi, ka to k'a di, ka so kusi ɲini walima so tendala si ɲini k'o k'a la, walima so ɲɛgɛnɛji ɲini k'o k'a la, k'a di mɔgɔ ma, mɔgɔ min ni jogo dɔ b'a la n'a man di, k'a d'a ma, a ka to k'a ko k'a min, a b'a bila. A bɛna kɛ mɔgɔ sugu sugu ye, a b'a bila. Joona. Ok. Hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ sisan, an bɛna se cɛw ka bana dɔw ma. I bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen, a ye muso furu, wala, mais i bɛ taa sɔrɔ den cɛ tɛ ka sɔrɔ. Tuma dɔ la, u bɛ jigin muso la, u bɛ jigin cɛ la. Yala o dalila bɛ se ka Den tɛ ka sɔrɔ, n m'a faamuya. I ka mɛn cɛko problème ne ma wa? Non, cɛ problème tɛ. Cɛko problème ni denko tɛ fankelen fɛ. Voilà, parce que dɔw bɛ yen, i t'a sɔrɔ ko lawaji tɛ se ka den kɛ, ou ça ani den yɛrɛ ani muso yɛrɛ, i t'a sɔrɔ o tɛ se Yiri ka fila dɔrɔn, a ka ngɔkun den ɲini, a ka to k'o ɲimi, a ka ngɔkun furabulu ɲini ka to k'a tobi k'a min, cɛ fara muso kan. N'i ye denba sinji sɔrɔ, Denba sinji. n'i ye denba sinji sɔrɔ k'a fara ngɔkun furabulu kan, ka nɔrɔnaba ɲini k'o k'a la, ka to k'a tobi k'a min, cɛ t'a la, muso t'a la, i mago bɛ basigi min na jiko kɔnɔna na. A bɛ na. O kelen don. Aa, di diyara n ye, to mako b'o de la. Hali bi an bɛ taa ni ɲininkali ye ɲɛfɛ sisan. Funufunubana, funufunubana bɛ ka dɔw funu ka sigi. Funubana fura ye denba sinji de ye ani wɔlɔ. O kelen de yan. Ni denba sinji sɔrɔ ka ni wɔlɔ, wɔlɔ dili ɲini k'a susu k'a fara ɲɔgɔn kan, k'a tobi ka to k'a min, funu b'i bila joona. A tigi bɛ sigi normal la. Kosɛbɛ. Han? Awɔ. Ok, hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ nin waati in na. Nin waati in na fana, i t'a sɔrɔ bana dɔ bɛ ka muso sɛgɛn nin waati in na, o bɛ min wele ko kyste ani fibrome. Kyste ani fibrome. Fibrome, i bɛ taa sɔrɔ a bɛ funu muso kɔnɔ. N'i y'a ye, i b'a ye komi a lajɔlen don, ka sɔrɔ a lajɔlen tɛ. Fibrome kɔni tɛ. Voilà, oui, fibrome, dɔw ko kyste, dɔw ko fibrome. Voilà, nin bɛɛ ye bana kelen de ye. Voilà, est ce que n'o da sira fila b'i bolo ka an balakaw dɛmɛ n'o? Ni kuru bɛ muso kɔnɔ, walima bana dɔ b'a kɔnɔ, bana min ni mɔgɔ bɛ to ka du t'a la, dɔw b'a fɔ ko a kɔnɔman don, dɔw b'a fɔ k'a kɔnɔman tɛ, i bɛ papaye dili de ɲini. Papaye dili. N'i ye papaye dili sɔrɔ k'a ni joro dili fara ɲɔgɔn kan, n'i y'a ni joro dili fara ɲɔgɔn kan, ka sɔrɔ ka lemurukumuni den datigɛ k'o ji bisi k'o bɔ a la, k'o ɲaga k'a ka daga kɔnɔ k'a tobi fo ɛri 4, ɛri 5, n'a mɔnna, a fɔ k'a tigi ka bɔli ɲɛ kelen min na sisan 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 mɔnen, i n'a fɔ n'a ye bɔli ɲɛ kelen min sɔgɔma, tile fɛ a ka bɔli ɲɛ kelen min, sufɛ a ka bɔli ɲɛ kelen min, k'a ka tile 3 k'a kan. Tile 3. N'a ye tile 3 k'a kan, n'a ka ɲi ka kɛnɛya, n'a man kan ka kɛnɛya, o jaabi b'a yɛrɛ bolo, siga foyi tɛ min na o ye. Nin ka teli muso ka denwolonugu traitement na fo ka tɛmɛ. Han. Awɔ. Nin diyara n ye.